denmisɛnninw ni musow ani mɔgɔkɔrɔbaw. Nin y'a kunɲɔgɔn damadɔ ye kɛlɛɲɛbolila caman wɛrɛw de bɛ ka bɔ. Kabiri janvier kalo daminɛ waati mɔgɔ 237 ɲɔgɔn de bɛ yen. Olu de bɛɛ lajɛlen bolila fitinɛ ɲɛsiranya kosɔn ONU ka fɔ la. Kunɲɔgɔn caman dankarili ni fitinɛ juguba wulilen don M23 finitigijɛkuluw ni FARDC olu ka finitigijɛkuluw cɛ. Dɔ farala fitinɛ min fanga kan. Dɔgɔtɔrɔsow kɛra banabagatɔw dagayɔrɔ ye. Tarata don jamana ka finitigiw ye a lakodɔnniya ko Wuranda finitigiw ani M23 finitigijɛkulu kɛlen kɔfɛ ka Minova mara minɛ. Nin yɔrɔ kofɔlen min kɛlen don u ka jagow latɛmɛsira yɔrɔ ye ka taa Goma. N'a filɛ kilomètre 50 bɔɲɔnko kilomètre 20 ni kɔ ɲɔgɔn o de bɛ tɛmɛ ka taa Lakivu fanfɛyɔrɔw la. Duniya keleyatɔnba Nations Unies o ka jateminɛli jate dɔw y'a yira juillet kalo waati ko k'a daminɛ Wuranda jamana ka finitigi 3,000 ka se 4,000 ma k'olu de yera M23 ka jɛkulu maramafɛntigiw kɛrɛfɛ ni finitigiw ka subahana mansin ye min bɔra Wuranda jamana yɔrɔ k'u kunda M23 finitigiw dagayɔrɔ kan. Ko Kigali kɔni ma sɔn ka jɔ abada nin jalakili ninnu kɔrɔ n'o ɲɛsinen don u ka wulikajɔ ma ka taa bi Congo RDC dugu kan.